Kunu, mɔgɔ dɔw taamara k'u ka nisɔngoya jira. O senfɛ, u ye Mali darapo jeni ani jamana tɔgɔ bɛ cakɛda fɛn fɛn na, k'olu jɔsi. Kunnafoniko minisiri ni gouvernement ka kumalasela fɛnɛ don, ale ye dantigɛli kɛ. An ka o lamɛn. Nin fɛn min kɛlen filɛ nin ye, ka Mali drapeau jeni walima ka Mali drapeau tereke, ka Mali fɛn o fɛn bɛ yen min b'a jira k'a fɔ an ye jamana kelen ye, ka mɔgɔw ka wuli ka se k'olu dankari k'olu la, an y'a jira k'a fɔ a tɛ se ka bɛn jamana ɲɛmaaw ma. Ko min de don, a kan ka dabila. Mais an ko an bɛ mun jira jamana kɔnɔdenw la fɔlɔ? An hakili la, nin tɛ Kidalika bɛɛ aminan tɛ nin ye. Kidalika bɛɛ ma nin kɛ, mɔgɔ dɔw de y'a kɛ. U y'a kɛ kun jumɛn na? Jɔn de b'u kɔfɛ? An k'a ɲini k'o dɔn. Mais a kɛra cogo o cogo, nin tɛ jamana jɔkan ye, nin tɛ jamanadenw bɛnkan ye. Minnu ye waleya min kɛ, a waleya bɛ se ka a to jamana maliyɛn tɔ minnu bɛ jamana wɛrɛw la, a b'a to a bɛ gɛlɛya don u ni Kidalikaw cɛ, a bɛ a to u b'u yɛrɛ minɛ Kidalikaw fan fɛ. Kidalika bɛɛ dun tɛ. Waleya min kelen filɛ, a waleya man ɲɛ. An y'a ɲini k'a fɔ denmisɛnnin ni muso minnu y'a kɛ nin ye, u k'a dɔn k'a fɔ u ye kojugu kɛ, u k'a dabila. N'a sɔrɔ mɔgɔ de y'u bila a la, o mɔgɔw k'a dabila, parce que bɛnkan sɛbɛn dɔw tara k'a fɔ an k'a ɲini k'a fɔ an ka basigi don jamana kɔnɔ, an ka sigi ka fɔ don jamana kɔnɔ, an ka yafa ɲɔgɔn ma. An b'o baara de la. N'o baara bɛ ka kɛ, ne hakili la, hakilina wɛrɛ man ka ta min bɛ se ka to ka o baara gɛlɛya jamana ɲɛmaaw bolo, k'o baara gɛlɛya dɛmɛbaga jɛkulu minnu sigilen bɛ bi k'an dɛmɛ walasa an ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ. A man ɲi bi, a man ɲa sini. Mais an ko an b'a ɲini bɛɛ fɛ, a kɛra minnu y'an dɛmɛ, an n'an b'a fɔ o ma ko signataire de l'accord, minnu bɛ minnu y'an dɛmɛ ka nin baara kɛ, ani jamana wɛrɛ minnu bɛ yan, an b'a ɲini bɛɛ fɛ, bɛɛ k'i sen don nin baara in na. Mɔgɔ minnu y'a kɛ, k'a ɲini u fɛ k'a dabila, k'a fɔ ni gɛlɛya b'i kan, ni jamana taabolo a man di ye, kɛwale wɛrɛ bɛ yen, kuma wɛrɛ bɛ yen, i bɛ se ka o yira waleya wɛrɛ la, n'o tɛ ka dankari i ka drapeau la walima ka dankari i ka jamana taabolo la. Donc an k'u ma, an ka ɲɔgɔn faamu, an ka sigi ka fɔ kɛ daamu ye, an ka bɛn sabati jamana kɔnɔ. A mais n'a ma dabila, an y'a fɔ k'a fɔ a ma ɲɛ. Mais mɔgɔ minnu y'a kɛ, an b'u yɔrɔ ɲini, u kan ka ɲangi cogo min na, k'u di sariyatigiw ma, u ka juger. An bɛ don sira fɛ. An hakili la, u b'a faamu. Nin min kelen filɛ, an b'a jateminɛ k'a fɔ nin y'a dannen ye, parce que nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye. An ye caman ye, mais an kumana. Mais an bɛ ka se yɔrɔ min na sisan, an bɛna ɲini k'a fɔ mɔgɔw ka fara an kan. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye dankari kɛ Mali drapeau la, désormais n'i ye dankari kɛ Mali taabolo fɛn fɛn na, an bɛ sariya kan ka da cogo min na, sariya bɛ ta walasa k'a tigi ɲangi.